ka dantɛmɛ walew kɛlɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnyana cɛnimusoya walew kofɔ baskɛti sanfɛcili bunakun kan Mali la. Mali baskɛti fédération ɲɛmayaso ye sɛbɛn do labɛn minnu labatoli jagoya do baskɛti ɲɛmaw ma, digilikaramɔgɔw ma, supporterw ma, fo ka taa se mɔgɔ da bɛ baskɛti ko kuma na Mali la. A kunnafoni dira kunu tarata juin kalo tile 20 san 2023 Bamakɔ. Mali baskɛti fédération ɲɛmayaso fɛ maître Jean-Claude Sidibé. Mali baskɛti fédération ɲɛma ka fɔ la a bɛ waati bɔ Mali tun jatelen do jamana ye ni dantɛmɛ wale ninnu bɛ kɛ yɔrɔ min na. O de la hakilina in tara FIBA diɲɛ kurukara baskɛti ɲɛmayaso ka yamariya kɔnɔna na. Depuis 2 ans, a san bila filɛ nin an bɛ wuli ka jɔ de la. Diɲɛma bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ Mali baskɛti ale tɛ kɛnɛ min k'a fɔ ko maakɔrɔbaw bɛ taa cɛnimusoya walew ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma. Tiɲɛ don ma hakilila jugutigi dɔw olu bɛ se ka kɛ awa jama cɛma, nka k'a dɔn k'a fɔ bi Mali formateur n'o ye degelikɛlaw ye ka taa fara dirigeant kan n'o ye ɲɛmaw ye. Maaw don maa minnu ni u bɔra du ladamuniw fana de kɔnɔ, wa ka dɔn k'a fɔ maaw t'u ye maa minnu k'a fɔ ko olu bi cɛnimusoya wale ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma. De bonnes familles et que ce ne sont pas des pédophiles. A tun ka kan fɛɛrɛ ninnu ka sigi sen kan maître Jean-Claude Sidibé ka fɔ la. Faire remonter les infos. An bɛ laɲini kɛ maaw fana fɛ u ka kunnafoniyaw layɛlɛ. N'a kɛra maaw ma de e kɛra entraîneur ye supporter ye walima ka taa fara dirigeant kan maaw ma semi don basket ko la ko i yɛrɛ nin waleya cɛjugu dɔ la a kɛra ka da an gulo ka joona. Maa minnu fana bɛ n'u bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ ko ninnu na u ni dɛmɛni ka kan wa min ye kunnafoniyaw olu de kan ka latiri kosɛbɛ k'a sabu kɛ ni ɲɔgɔnnasi walew n'a kɛra fana maaw da labila man di. Les langues ne se délient pas facilement. Sariya ninnu yɛrɛ lawaleyali daminɛna ka ban yɛrɛ. Mali baskɛti fédération ɲɛma ka fɔ la maître Jean-Claude Sidibé. Au niveau de la fédération, anw fɛ bi fédération kɔnɔ an gɛmɛ ka wuli ka jɔba dɔ sigi sen kan n'o ye sɛbɛn dɔ ye k'o bila sen kan min kɔnɔ n'an ko k'a fɔ basketikɛ yɔrɔ kan ka kɛ kɛnɛ sanumaba de ye wa a kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min sugu k'o kɛ denmisɛnnin fitininw nɔfɛ cɛnimusoya sira kan o ka dabila. O sɛbɛn min filɛ nin ye a ɲininen bɛ ligiw fana ka se ka a ta ba la ka taa se districtw ma ani clubw fo ka taa se ale formateurw ma cogoya min na bɛɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔba kelen ye fura ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu afin que tout le monde soit engagé. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan baskɛti fédération ɲɛmayaso fɛ dantɛmɛ wale ninnu kɛlɛli kama o kun ka se ka baskɛti fédération ɲɛmayaso dɛmɛ. Mɔgɔ 5 de b'a jɛkulu kɔnɔna na, muso ye 3 ye. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré Kala Semido.